الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجماد نعم ما سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر بسم الله تبارك الله كم تقولي أبلا ينبالا تنو وادي تقولي watini manogo gabla ni ibe kenela Nam. ibe ala tano kenaya na fulu fulu aha kene na fulo fulo ko sube ko bana beje beje mais ma kene halala do ko sube kama Muhammadu nam ko ni may ñogo ci faride ko jam fa jugudi masri la oche oche Allah akbar uzan abla yandan Nam. imay safe chekumba damanta chama ni tura jamfala Allah akbar jamfa ne ya desirila Nam. ibora kalama otno sura sirli nyana di Nam. note jamfa jamfa te bi ko ide ko ni e jamfanci e kasila ko atoro jamfala tiando e tiñado e to ko di jamfanci ale sago e dongodo mana do jamfala tmamna a sago e na tlara dron a jamfa min ke utono akusoro ngani ya ire kasila jamfa akololo serama imaye oda ke ko ni be jamfa kolonse e ka fere kada ka ire be se ka ya kono ayu amba ku jeni muye madona ko fangati ta jamfa ko e to ko di fanga be sinsin ro e jamfa e kan ko sa fanga ti se ka to tlenia mo Allah akbar ablay fanga na se ka alsa na fanga se ka sabati Nam. an ni teri de be toala na saraka fura kwa atenya ni masaraka ablay teri abi fere kieni ma iba saraka de Allah akbar imay safe fanga ere fanga sinsin ro ere jamfa ere Allah akbar imay teri te fama la koy ye Allah akbar aka bi se ka dia to mina an na be temen do di saraka life abla abo saraka ka fama en kama Allah akbar awolek mo ko fangata jamfa ko atita jamfa ko Allah akbar atita ko tushila ayo bismillah aba ne ka Abdoulaye Nam. amba nga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi jumaye Nam. ne kalut le shekin samba fla ani mo goni kele abla anshira rela ala kant le rela Amin ya rabbi dafo bambulu gafa babolo l'indicateur de renouveau allez musabe bi somo dayna ko so ko colonel major ko kora kangro bonente de way joyen o mi oye colonel major Ismail Wagi kada ka ma chaman be munu ni olu ya anga chaman chemawe olu chaman be bi munu ni uma jeni aka baraka to nyumai don so munu krenkren la abe comme oye maminta ma flabe cabinet do kono nunun koko uni nun sega baraka nyon fede utara ayira ka foka kantike daira le tanduru koka ni che fla ku togo peu fanga bo masna ani ukana utome anu bu bla dovre la ukoni ube baramina uko Marcelin Gengere ani chargé de mission boli ni ma fla tiens la mon petit marala c'est le leader du groupe d'autodéfense ni Pel et Dogon ni ma fla nunu togo be maud nenkan kosobe mon petit marala aywa odun colonel Wage dun abe komi a Kenya foita akono karaka ka chargé de mission koro Cheblen Drameka no kunye Cheblen oni Cheblen Drameka me bara la nyon fe no e Karijatu Fofana yi nyaro ni wati na ofene manktu jugu fene kunyo fene soro aba sabe ale Wage ya be komi ablale akono fliko de la sang ka terka kumanda donza sévaré au bolon frontière là ko niye ambulance do mi Médecins Sans Frontières yi mugudi ke je min kara français fait ni français koko ale mamunu kerun ko lui jadi soudi donza marala sisa ni Médecins Sans Frontières munu nolu be se ka do beka banabakato fen fen ko ute mobo moro be se ka banabakato be mangwen ki ayini ki ikisi ka kademendo ima onga uluma ko folo uluka demendo na masabama nyado utemento ko uyulajo umaso uketeme fo uye médecin min kun dalen bɛ banabagatɔw kan chauffeur kɛ ani muso dɔ y'olu lajigin olu minnu kun kan ka banabagatɔ ninnu tɔbɔtɔ ka olu siri kɔli fo ko bila tile la nka u y'olu bila tuma min na u ni ambulance o tuma sɔrɔ maa kelen yɛrɛ min ka joginda kun ka jugu kosɛbɛ o yɛrɛ tora a la ni min ye nin ye sisan Médecins Sans Frontières maaw ko anw tɛ dangan kelen na bɛɛ lajɛlen dama ka kan anw ye ni a tora nin ma ta an ka baara bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya wa an bɛ baara bila Ablaye min ye an ka jamana yɛrɛ ko maa dɔw kun bɛ fɛ ka jamana yɛrɛ a cɛmancɛ fanga in ka
a fereke do a senna walasa kulu min bɛ bi no olu bɛ Bubu Sise surunadonni na ani a jɛɲɔgɔn minnu n'olu jarakilen don. Bubu yɛrɛ bɛ min? Bubu ko k'a bɛ Bamakɔ yan. K'a bɛ Mali la yan. K'a bɛ centre la. K'a bɛ Mali kɔnɔ a Mali dugukolo kan. K'ale ma taa yɔrɔ la. Fama ka dɔgɔ. Minnu bɛ yen sa n'o ye Bubu Sise n'a jɛɲɔgɔnw surunadonnikɛlaw ye. Bi bɛɛ o ye dɔgɔ duman ye u kan ka sigi u ni kunnafonidilaw kɛ. ɲɔgɔn dɔn ka ɲɛfɔli kɛ o ye. Ablaye nin de ye kuma yɛrɛ min ye ministère de la défense ye. Kuma bɔ min ye sini an ka finitigiw ka lahalaw ma. Barikani ye gosili min kɛ ni saya caman bɔra la Burundi Douentza mara la. Ni Faransi yɛrɛ ko k'olu ma jamanaden ɲɛntanciw bon dɛ. K'olu ye bamanciw de gɛn ka taa tigɛ k'u la ka u kirun. O Faransi y'o fɔ nka min ye Douentza sigibaaw ye olu ko tiɲɛ tɛ ko nin kun ye ɲɛnajɛkɛlaw ye minnu kun bɛ kɔɲɔ la. Nka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma an ka ministère de la défense cɛbaw ko Faransi ye min fɔ ko de ye tiɲɛ ye k'u ma a dabɔ civil fagali kama k'u ye minnu fa ko de ye jadisiw di. Olu tun bɛ kɔɲɔ na muso tɛ den tɛ. O kɔɲɔ gɛlɛyara. O fana gɛlɛyara dɛ. L'indépendant kumana. Terroriste cɛ 30 minnu n'olu ye Katiba serment cɛbaw ye olu fara. Muso t'a la. Den t'a la wa k'a fɔ ka fana ko mariage ko kuma wa i ye min fɔ sisan ko mariage ko kuma kɔni an k'o bɔ a la ko mariage ko kuma kun tɛ Ablaye min ye nin k'a daminɛ décembre kalo san 2020 na Bamakɔ yan nɔ Sirabanka kasara a ka ca a ye min mɔgɔ bɛ se ka min lakali o ye maa 37 minnu tora Sirabanka kasara la wa minnu n'olu de ye maa joginnen ninnu ani sabagatɔ ninnu tabagaw ye protection civile kuma in bɔra olu fɛ olu de da. D'accord. Ablaye nin waati na Segu Segu mara la lakanabaliya fɛnɛ kelen bɛ ka sira ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ o la sa n'i ye jate minɛ foro caman jadisiw nalen don ka don forow la yanni kanni cɛ tasuma don a bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnen b'a fɛ jakun ko fa u b'o de nɔfɛ sa o ŋaniya man ɲi nin kɔni nin man ɲi dɛ kɛrɛnkɛrɛnna marayɔrɔ la mun ye Farabugu ani Dogofiri ye Ablaye nin waati na min ye an ka jamana amu cɛbaw ye minnu bɛ amu na a ɲɔgɔnnaw la a dayɛlɛ ni maaw ye maa minnu ne olu de bɛ amu tɔnɔ bɔla bi ko u bɛ doma kɔnɔ dɔ la dɛ ka d'a kan sanga ni waati olu de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka jama u bɛ wɔyɔ baara assuré ninnu minnu kan ka don a la kokura walima minnu b'a la ni olu ka kan ka lakuraya o n'a ɲɔgɔnna o makɔnɔni o jamako ko a dun fɔra an kana fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 50 bɔ ɲɔgɔn kan nka minnu t'i sigi makɔnɔni na Ablaye o dagosi ka bon ka tɛmɛ hali maa 50 o kan kosɛbɛ ko mɔgɔ kan ka jɔrɔ Covid-19 ko in na o min tana ye maa farali ani jamako yɛrɛ ye Ablaye mais a fɔ min kɛ ko kalan bilara don wɛrɛ la kalan dayɛlɛnin bilara école dayɛlɛnin bilara fo janvier kalo tile 25 la l'école karamɔgɔ minnu ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye olu ko bi sɔgɔmada na bɛɛ olu na sigili kɛ k'u ka nisɔngoya yira ko ka d'a kan o sigili o datuguni ni a dayɛlɛnin k'a bila fo nin donja in na mais musaka mun bɛ olu ni sotigiw cɛ n'u ka denbaya la baloli n'a ɲɔgɔnnaw olu b'a kɛ di a gɛlɛyara a ko gɛlɛyara Mali Tribune Mali Tribune na nin waati na lɔkɔlidenw minnu n'o ye sanayɛlɛ lɔkɔlidenw ye minnu bɛ kalan na Algérie Mali lɔkɔlidenw k'u bɛ Bamakɔ yan nɔ ko ɲininkali don n'a sɔrɔ ninnu ka gɛlɛya a bɛna ban don jumɛn a kɛɲɛ t'u kɔnɔ u dɛsɛlen bɛ ka bɔ ka taa nin waati na Covid-19 a fɔ min kɛ ko ka lɔkɔliw datugu ko ka a sababu kɛ bana in ye lɔkɔli karamɔgɔw ni lɔkɔli masina minnu bɛ yen ni forobataw ni kɛnyɛrɛye taw ye ko hali ni ko k'i b'a dayɛlɛ min ye hakɛw ye bana in yɛrɛ kunbɛnni hakɛw ye tɛgɛko ni masiki ninnu a bɛɛ donni nana ka tila ka maaw furancɛ bila maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko e ko o sɛbɛn lɔkɔliso ninnu ni lɔkɔli karamɔgɔw ni lɔkɔlidenw ye wa o ye ɲininkali ɲuman ye o de ye ko yɔrɔ fiɲɛba yɛrɛ ye Cheikh Boukadari Traoré président parti convergence africaine pour le renouveau CAR awa ko ale ye ŋaniya min siri parti in sigili la kabini kunu bi o ŋaniya de b'a la wa hali sini o ŋaniya kelen ale tɛ o bila abada mɔgɔ si ye ale ta ye kuntilanen kelen ye ayiwa le fɛn
X. Ni de terem non. Directeur de publication journal le Kojugu Keleba. Kojugu Keleba. Ko 4e arrondissement Mau. Avec comme ou sera au phénomène. Ayo. Ola sa ni iya jater me ko sabe ko poursiu. Wati dola genti chebawi wale min bolo daw. Ka fode ko masika na sebenen ke ni ma e ma dant ni nu ma nyoyi. Wal ma ka seben konokma. Odu ke bo akalama. Ko e ko do te ka barake no uyi ka soro adun fora ko akekene hakili wa nende kuma kuluma yoro yere mi yurgo kelali plateforme munun be association sénégalou tola olu ko kolu fene sendun olu bini sendo ala abla mi nyanamini fewni OCS awaka bora tanama kodo kan mamunu ni olu donem de nyanamini fen ferewula an fe ka bona e jamana wore kana dona an fe bokera o kalama wa akulu do uya ada kolonchi ka aflengolonchi abla ni watina cheba mi ni we bubu sise alere jabe strength nye flo era la ami la ka fode ko nunu kulu do be jolu jela kilendo yani dana manjugu kenso yandi kajugu ko kumeve ka ferege do jamana sina Mohamed Batili Rasbaj Vital Robert Job Suleiman Kansai Agibou Makital olu mnelendo ni watino be manda de dépôt buka Segou Traoré uyo okakol blakata Cour suprême la Boubou Sissé ministre Nyama Koro ale we kale nyini ni watino Nouvel Horizon amle ni watina d'entrée kelembe ko kuchala sirakele o frontière ko abe komi bandu fleni kana mobile min be mauta katanu ye utarola bandu ko bandudu ale bamanju bamanju olutu bandudu bandudu non be strate maula ko labo uka mobile vous profiter insécurité fédérale voilà ka u labo mobile kono ko umomo katla ka fen no na fama fewni ko umne katanu ye armée de fleni kana nimma ko folen non treta moto saba katla ka mafla munu sigala maw ye olube bolola abla ni watina mi tamai tama mi na bolo dalendo trésor mawfe gouverneur du district de Bamako ako tama mi na ya bolo dabbi majenai awo gouverneur quoi awo kadaka munka ako majenai ko kadaka état d'urgence bi folo flana ko covid-19 be aw bena chaya ma chama de bena tamanke odun bana o ya akanso soli ko de atonya bo ama so me min kanga ke nyonye ba min kanga ke jabe ka tle mo saba na kanga ke Abuja c'est là où tu vas tola Nigeria mali chamanche fanga ko obeke kuma kuluma yoro beke we kuma beke de nga kuma kuluma yoro beke ka sananga like ula nim sekato uku hakli tola min fora barake ke no we Mali d'aujourd'hui kumana apodi Mali aujourd'hui kumana aywa elage mulekafo la sana sidi mulekafo na le de pharmacopée dagaba ere tigire torokorobugu ale jade be anno anaka furo mulekafo surmani Allahu ako kaka siro pito kumaris ko be covid-19 ba tile saba walma abesebela ko walma dogokun kelen ni ima furabla dogokun kelen awa ko min mana boala ko ale sigilimbe mulekabu kelen di dumbia makana na aywa abla nodo itabi sura mani aujourd'hui kelen na ni ko jijalendo e Bank of Africa ani madame Sempara Saram Traoré olu ni nyonche boao bewa awako akajuru talela ko alika gele mi ko bangi ko uye konti woro daile konti mini we tanama kodo ye fiyaye ale tola ne mo yo daile ale tola katla kata juruta ole o toko kelen na kasura ale ka kote yoro ako beke biribarabiri re mana boy samba flani mo san ka kera maba tokotigi baw olu de tununi c'est ou chamanta eko olu re jabe mali aujourd'hui nyeflo ina ana nendo kuma mi nyonche kola aywa Alhaji Madu folo malien ni bi malien te kelen folo malien faso kanu tumbala faso koye ale koye ni ko kerana e muye abotle bi ambavo changa saratala odanga sarai misala kelen ko sandola kaso trembi marsla trembi tani sigila kai ani bamagoche
ko la hawla samba de donena o la hawla sambani ayara fangalen bo kabi bon ko dugu fitin dobe ulu ba donc train kangana temeni watini na bon train tigita donc ni la hawla sani ayara tige aywa ko cedo do bolla priki ka boka dugu la ka fo train kanga wuli dugu mina ka ta train kumbe ka bolo ko da ka ko ta fo depuis wa ko fato do fo wujo Allahu akbar ko ka yo ko parce que ne nana ka fo train yoro do tigre en na tarni vitesse ne train bi mago bisa Allahu akbar ko we train jo kana mago wile ka ta ko effectivement ko asro train yoro tigelendo nutun tarab ke kasare donc che aka faso de yanyuma atara ka boli ay ko ay mu ga 25 km bo Allahu kata fouye ko unana bamako ka fo train gar directeur ko kata cheta kana na unan chena ko an do barala semenol Allahu qui récompense aya do barala Allah ko fana kara ya aywa chana maboni kalama alima akuma reme ko kara dugu foro to ko me to ko borongo Allahu akbar ba ke ko ga boli ka fo ko directeur ko ni do barala ibido semena barala ya ta barala ablay ni ba an hakli jigi malien chemina no maraka kenyi mi bolla ka yere ka ake gasama kata cheninta don ndro chenin be bi aka kisi sayama na nogon na ni fra bien be ya to fo fu tara laban kata sapeur pompier la ablay ni mene hakli jigi onani ko na Allahu akbar wala ko che okay ko directeur ya do en ka do barala aywa ka ke semino mais mo chama be ni mbara nyuma unke sisa ali kosana la min kera bangda marada ni la hawla sanjigina ma doye mau kisi abla ali foli nyuma makay oyi sango ka fore ku ba wele ka aka wele nyuma doye kada ka niflidu ngoto ni kisili kama wallahi dumbiya abajiti alaka juma here amina ya rabbi alaka juma ba amina ya rabbi alaka domne le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. Bien, on va donner la parole à Sekou Kone pour le flash. Merci Abdoulaye.